Baw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔ dante foli min na mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen bɛ an na nin wagati na ni mɔgɔ mɔgɔ b'an ka video partage an b'u bɛɛ fo dante foli min na k'an ka sponsor fo an ka sponsor Sɛnɛgali ɲinɛbalo an b'u fo nin kɛnɛ kan donc k'a fɔ ko aw bɛɛ bisimila aw bɛɛ bisimila aw bɛɛ bisimila. Aya Bobo, actualité ye jumɛn ye nin waati in na an y'a ye k'a fɔ tile fila in na démocratie ko kuma a cayalen bɛ ani liberté d'expression fo ka taa se sabanan in ye fɛn ye maintenant i bɛ se ka jumɛn de fɔ démocratie ani liberté d'expression an bɛ don min na komi bi ani ko fɛn ma kɛ transition kɔnɔna na i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan an ka liberté d'expression ani démocratie an ka walawalali kɛ maliyɛnw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N b'aw fo a ka nin question posée la minnu bɛ ka kuma bi ko liberté d'expression dɔwɛrɛ tɛ parce que olu yɛrɛ ka naïveté min na s'u ka fanga kɔlɔlɔ ma u bɛ fɛ u ɲɔgɔnna ka se mɔgɔ ka kɔlɔlɔ ma parce que ni jamana b'i bolo n'i ma autorité imposée f'i yɛrɛ de y'a to i yɛrɛ ka jouer ani i yɛrɛ ka ko dilanni ani i yɛrɛ ka mouvement ani i yɛrɛ ka propre conspiration o de y'a kɛ fanga binna i bɛ ka tile la i bɛ ka tile fanga ma bin k'a fɔ ko wa ko liberté d'expression ou bien bɛɛ tora ye bɛɛ kumara o tɛ tiɲɛ bɛɛ bɛ se ka kuma dans le strict respect des lois mais o tɛ Mali politicien ta la Mali politicien bɛ kuma de ka coup d'état kɛ démocratie kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko non ko ale bɛ bɛɛ to yen bɛɛ ka kuma u y'o erreur min kɛ i bɛ ka tile la o tɛ di o chance di mɔgɔ si ma i bɛ to kuma ko 20 ans b'a fɔ i bɛ ka tile la bɛɛ bɛ nin fɔ foyi tɛ bɔ a la a labanna mun ma a tɛ tile la bɛɛ b'i ta da sago fɔ a labanna mun ma Mali kɔnɔ bɛɛ b'i da sago fɔ ma deli ka bali mɔgɔ si la mais dugutikan dugulawulikan an t'o temps chance di mɔgɔ si ma parce que olu y'o erreur de kɛ u ye juges tigɛ tɔnɔ min k'u bali le régime était bien protégé par les magistrats i bɛ ka tile la juges y'u se kɛ u mana mɔgɔ mɔgɔ interpellé délili bɛ kɛ i bɛ ka tile yɛrɛ la ministre dɔw sɔrɔla leader dɔw interpellé la ka taa convocation d'u ma i bɛ ka ministre dɔw ta convocation minɛ k'a fɔ ko erreur de don ça c'est outrage o ka jugu ni outrage yɛrɛ ye o ye k'i ka justice affaibli de ye o ye k'i ka justice bin de ye o digir'o de la o donc o digir'o o min na nin ye o laxisme min na nin ye u bɛ fɛ o de ka continuer n'olu sɔnna ma an tɛ sɔn a ma n'o sɔnna ma Assimi tɛ sɔn a ma i bɛ ka être tout le temps protégé i bɛ ka binna cogo min na mɔgɔw tɛ a bin cogo dɔn i bɛ ka ma bin politiquement depuis que i bɛ ka bila fanga la fo ka taa fanga kuncɛ fanga ma deli ka di i bɛ ka parti ma plein pouvoir ma deli ka d'a ma a ka baara kɛ i bɛ ka fura nɔnɔ na a y'a ta an ka bɛɛ ta ka na depuis i bɛ ka premier ministre i bɛ ka a ye plus de 5 à 6 premiers ministres a b'a bɛɛ ta ka lajɛ Abdoulaye Idrissa Maïga min ka fɔ nin a ma di RPM fɛ dɛ le seul premier ministre de RPM n'a pas issu de RPM m'a dit RPM mɔgɔw tulo bɛ ne la RPM n'a jamais juré avec Ibeka RPM a été toujours écarté a ye Bakary Pionnier a bɛ so bi Nankuma Keita a bɛ ci fanga taara yɔrɔ wɛrɛ de Mali politique kun bɛ yɔrɔ min na ale ni Ibeka yɛrɛ ka régime niveau politique kun bɛ yɔrɔ min na parti misɛnnin dɔw kun tɛ se ka gouvernement kɔnɔna sɔrɔ i tɛ se mais parce que u nana don karamɔgɔw la ka na don politiciens na ka na don mankanci la ka menace kɛ i bɛ ka siran k'u wele ka na kuran kɛ jama b'u kɔ ka sɔrɔ jama t'u kɔ u bolo ko de liberté d'expression ye o i bɛ ka bɛ bin don min na i bɛ ka yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu des ministres minnu bɔra ministère ni fɛnw na ani élection kɛlen kɔfɛ 3e tour bɔlen kala Manasa fan fɛ mɔgɔ minnu binna 3e tour la Manasa ka 3e tour la i bɛ ka yɛrɛ kɛrɛfɛ o mɔgɔ kelenw de ye dɛmɛ don M5 ma ah oui manifestation in na ah oui ne de y'a f'i ye i bɛ kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ fɛn fɛn tana k'a bɔ a la k'a dɔn ala jama ko i bɛ ka kɛrɛfɛ mɔgɔ baden de kun bɛ min tun bɛ ka mɔgɔw orienté ko ta fɔ a ye taa fara o kan parce que an binna Manasa ka élection 3e tour nin na i bɛ ka ma se k'an protéger i bɛ ka yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw yɛrɛ de opposition a renforcer ah non minnu b'u disi kojugu i bɛ ka binbaga bɔra i bɛ ka yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw de la dɔ kana n sɔsɔ ne tɛ débat politique fɛ mais liberté d'expression on n'a jamais enfreint la liberté d'expression
On n'a jamais restreint. Mais le libertinage, kalo kanfo, ani dasako fo. O mɔgɔw bɛ yen olu b'a fɔ bi ko démocratie ye tiɲɛ i b'i da sago fɔ min ka di ye i b'o fɔ i ka parti tɔgɔ la mais ka tasuma ni muru ta k'i kunda président Kunturu ka so kan o ye mun ye mɔgɔw taamara ka taa président dɔw lajaba f'a a jabala la hali sini o tigilamɔgɔw da bɛ politique la c'est ça qu'on appelle la liberté d'expression c'est ça qu'on appelle la liberté d'expression tu es fanga fene ka taama fɛ k'i kunna président ka so kan k'i bɛ taa lettre de démission d'a ma ou bien taa sɔrɔ kuluba ka taa fɛ ka bɔ yen et toi tu parles de la démocratie c'est ça la démocratie o digiro de la koyi hali sini ka parti kɔnɔ i bɛ kuma bonya ni karama kɔnɔ fanga foyi tɛ mun bɛ se ka fɛn k'i la fanga foyi tɛ mun bɛ se ka ko k'i la i bɛ k'a yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw de i bɛ ka bin olu de double jeu kɛ i bɛ k'a ka premier ministre dɔw la wuli mɔgɔ dɔw kama i bɛ ka tila ka fanga n'i ko k'i bɛ fanga exercer n'i y'a ye Alpha Moro qu'on a reçu là parce qu'il a eu un bon premier ministre comme Ibeka. Et Ibeka aussi à son tour devait avoir maintenant un bon premier ministre pour pouvoir froidement, il peut être sur le chef de l'exécutif, il peut être sur de pouvoir diriger avec main de fer. Avec main de fer. Mais fanga opposition est fait là, il Ibeka son abema. Jusqu'à ce que Ibeka donné ce qui s'est là au Moro fait pour fanga claflay. Pour te trancher, pour pouvoir 25 ou le ministre de 25 ou 30%, comme dit M5, le mandat est en cours. John me soma, démocrate, Guinée me soma à Galiféa, au Nigeria, au Côte d'Ivoire, mais c'est là où imposé Ibeka. Ibeka son nom. Donc, à finir, vous avez liberté d'expression, vous pouvez faire quoi de tenter une trancher, ou de tenter de dire ou qu'à présent avant de parler de la liberté d'expression il faut parler d'abord de la liberté de circuler. On a restreint à la circulation ici des Maliens bloqués ici la terreur souffert et Dieu a dénoncé il y a un tu as droit à l'expression il y a une liberté d'expression il faut qu'à soyez ça la folangue ou va partir ton nom gawo ou va partir ton nom Tombouctou est-ce que vous milieu va partir ton nom ka fo bi an ga partir ton nom bora jamana ka marakono an ga partir ton nom be terroristes de ga marakono on y mune ke Bamako en sénégal ça c'est la première liberté ça c'est la liberté de circuler mais il y a beaucoup de liberté d'expression faut qu'à se faire ça voilà yo mo kuma lo parce que oui marfatigu parce que terroristes oui c'est moi mo oui ou partenaire oui donc be singana de ça liberté d'expression abu tui non autant de dire moshima na beni mata photo mija kuma bonya kono mais kito kuma la ali asimi yere ali shogale yere na nja shogale uli do amadi ulu teke ni o ki wa fanga kono no benuma wa fanga kono o teke transition kono nimbimbe fanga e felo de fanga be bonya de koy mais karsa nimbe gela be balote soro Courante be sina machi balo foli la mais qui to foli la kibna do asimia ketan are musia ketan shogele nike o te jado mochila tu peux critiquer le régime tu peux critiquer la gouvernance tu peux critiquer la forme mais tu ne critiques jamais mais le jugement t'as moi appelle que donc c'est veut dire que tu n'es pas d'accord avec le juge mais est-ce qu'il va quoi juge Maroujan et arrêter nike c'est faux je ne suis pas d'accord avec le jugement rendu avec la décision du juge. Ah bana, il y a appelé le dossier grand. Mais quand faut juger Marouja redéniquer pour que ça redénique n'y a ni cassé ni une wardama ni au Québec miné. Parce que dans le tiboulo. Moi la liberté d'expression qui est mis en tout temps dit moi. Moi kuma. Moi je m'appelle Kumana. Moi kuma bi ka fo kuba ataka ni dîner d'anyoma. Ay tout kalaje c'est des ou froidement be politiciens de quoi. Karamogo fait soit-disant Karamogo fait la Facebook Karamogo de wallahi billahi Karamogo fait la Facebook Karamogo a beka kutuba dessiner no Facebook de mama b nuko ebe son tugo diko almami kumara misiri kono kibo interpeller o fanga be bom mali kono almami ka kuma misiri kono ka kuma misiri kono ne kande munu be kutuba ke Facebook amade non bunya mbiga ngo kutuba misiri ka bunya do mo be kuma do fo kibe ala kuma kan takatana yoro la kasoro
yoro min n'a mara t'i bolo wallahi de bɛ ka ala kuma ka se dɔgɔyama ma parce que Facebook mara tɛ e bolo Facebook lamɛnbagaw tɛ ka mɔgɔ ye ala fɛn tɔgɔ ye di y'a fɔ ma diinɛ silamɛya diinɛ ka mɔgɔ t'a bɛɛ ye mais n'i donna misiri kɔnɔ o ye minnu wulila ka i lamɛn ni bonya ye i bɛ kuma n'i filila n'olu b'a dilan ni ɲɔgɔn cɛ maa si se k'i interpeller n'a y'i ja kuma sugu bɛɛ fɔ ye mais i b'i bɔ ka na ka kuranɛ da ka kila ka i yɛrɛ sagola fɔ mais n ko b'o jouer de kɛ u bɛna kuranɛ de da ka kɛ fɔ u bɛ kutuba kɛ ka sɔrɔ u b'u yɛrɛ hakilina de di a karamɔgɔ fɛn fɛn interpeller a bɛɛ ye président dɔw kɛrɛfɛ mɔgɔ ye ka tɛmɛ u bɛɛ n'o tɛ ala ye bi kɛ u bɛ ka taa Hayidara kumakan mun ta Musa bi a to an ka kuma koyi a to an ka kuma n'an ma kuma an bɛ don ɲɔgɔn gasi la parce que mɔgɔw bɛ karamɔgɔ tɔgɔ cɛ u kana karamɔgɔ tɔgɔ cɛ u kana alimamiw tɔgɔ cɛ n bɛ n ka diinɛ don fanga la n ye lagosi sɔrɔ ani diinɛmɔgɔw ma bonya o ti fɛn ye o conseil ye recommandation kɛ o conseil ye san kelen o conseil yalala i m'a fɔ ka état kɛ k'a lajɛ bi diinɛ kan ka kɛ cogo di kutuba bɛ kɛ cogo di Facebook kutuba ma o conseil kuma na ka recommandation k'a da ɲɔgɔn kan k'a ta ka di président ma bi o conseil mɔgɔw kulo bɛ ne la o conseil ye nin kɛlɛ kɛ a ma lamɛn de o conseil ma lamɛn de o conseil ye nin kɛlɛ kɛ parce que à un moment donné 2013 misiri kɔnɔna kɛra campagne kɛyɔrɔ ye il y a eu des circulaires ka bɔ ko silamɛw candidat filɛ nin donc politique donna misiri kɔnɔ donc o la sisan n sago bɛ fɔ misiri kɔnɔ n bɛ to kutuba la ka n ka message passer a kun sera o niveau de ma o donc a y'a mɔgɔw ta k'a lajɛ u ye nafa min sɔrɔ fangaw la et n'o tɛ Hayidara ko il y a pas d'autorité au Mali u y'o kuma ta k'u b'o yɛlɛma Hayidara y'a fɔ ni sansi jumɛn n b'a walawala et bibi in na jamana min ka fanga tɛ a ka région na est-ce qu'il y a d'autorité jamana min kelen bɛ ka dɛsɛ a ka armée tɛ se yɔrɔ dɔ la est-ce que autorité b'o fɔ o jamana bolo wa jamana min convocation bɛ di mɔgɔ dɔ ma dɔ bɛ bolo ka taa minɛ est-ce que autorité b'o fanga bolo wa parce que bɛɛ y'i kɔ jama ta ka jamana bagabaga n'a ye de n'i y'o kɛ président b'i wele k'i da don kuma la n'a y'a sɔrɔ ni karamɔgɔ dɔw sɔnna n bɛ défi lancer ni karamɔgɔ dɔw sɔnna k'a kɛ ala ni diinɛ kama n'a y'a sɔrɔ covid marché ma d'u ma n'i ma kuma haramu ala kana hɛrɛ kɛ covid marché cogo di covid marché u b'a fɔ k'u ye karamɔgɔ de yan a ye taa dossier lajɛ u bɛ comité général kɛ covid marché covid 19 marché covid 20 wa maro 18 de 19 covid marché dira dɔw ye i bɛ ka bagabaga f'a ye covid marché ta ka d'u ma gan b'a la masque b'a la ninnu bɛ baara min na kɛrɛfɛ i t'a dɔn non et puis ils étaient les plus 10 ans moins 10 ans tɛ dɛ cɛ an ye politiciens ni an bɛ ko bɛɛ kalama koyi cɛ 100 bɛ kuma ne b'i to yen de sinon jamana binni an bɛɛ de y'a bin ɲɔgɔn fɛ u ye bi ka bagabaga a don le plus 10 ans ils étaient les plus 10 ans margin kuma ni moins 10 ans ni ɲɔgɔn cɛ c'était combien c'était 104 000 kɛmɛ ni 60 bɛ fɔ cogo di français la kɛmɛ ni 60 de kuma ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ 800 francs par unité de kuma ni a ka ɲɔgɔn cɛ mais u ye téléphone tigiw a marché d'a ma ni ala ni kira cɛ ni ala cɛ mais bu c'est une dɔw ta démocratie kɔlɔlɔ dɔw ka transition kɛlɛli tɛ dɔwɛrɛ foyi ye o ye Iji Taga ye agent de voyage b'olu bolo non ne de y'a f'i ye olu ye agent de voyage tigi cɛ mɛ mun ye fina i ni commerçant de bɛ ɲɔgɔn na koyi i ni opérateur économique de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ soi-disant u bɛ kuranɛ de da kan komi u bɛ kutuba kalan ka u da sago f'i ma k'i piqué u bɛ kuranɛ da kan u tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔrɔ u ɲɛ tɛ kuranɛ yɛrɛ la u bɛ u sago de f'i ma k'i bagabaga ne de y'a f'i ye n'u min ko marché u k'a fɔ dɔrɔn k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ procureur fɛ yen ou bien an ka ɲɔgɔn interpeller mais n tɔgɔ fɔ ka ɲɔgɔn ka numéro fɔ ko ka soit transmis jan pour que n bɛ se ka taa n yɛrɛ ɲɛfɔ donc an ka sabali ni transition ma parce que transition ma sɔn opportunité in ma jamana in bɛ ka yɛrɛ ɲini avion san na a bɛ ka yɛrɛ ɲini muru san na aw ɲɛ t'o si la aw ko dɔrɔn k'a fɔ aw sago n'o ma sɔrɔ kutubaw bɛ sigi min bɛ min ma u b'o fɔ a y'a ta k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ maa kelen interpellé la kutuba dɔ kumakan kama non i bɛ na de k'i ka fɛn dɔ de fɔ k'i pan ka taa dɔ da a kun kɛra laisser aller non mɔgɔw y'u kanto ko Batuli ka wariko ko Batuli ye nin kɛ tan ne dɔnkɛlaw de y'a dɔ ta bɔ tan ok n sɔnna musulman ka bolo k'ale man ka saraka bɔ de e b'o fɔ ka gɛnsɛnɛ complet to yen la
Guloki ba na kɔrɔblan bɛ e la guloki tɛ mɔgɔ dɔw kana guloki saba bɛ kana e ka kelen mo ka di dɔ ma ta batuli ka wari ko ye cɛ mais guloki ba complet bɛ la gɛnsɛnɛ complet Aïdara kumakan ta yan k'u bɛ kuma ni fɛnw k'a la billahi Aïdara ma deli ka kɔ jama ta k'a fɔ ko fɔlɔ k'a bɛ jamana ba ou bien k'a bɛ dɔ ka fanga k'a bɛ fanga dɔ dafiri n'a Aïdara m'a kɛ fɔlɔ Aïdara ka jaya ka jayi est-ce que de pas la ka ne da a to kuma fɔ sa ala ka ne da ne ta Aïdara yelen don ma deli ka ye ɲɛla mais ma deli ka ye fɔlɔ ko Aïdara bɔra k'a kɔ jama ta k'a fɔ ko ale sɔngɔ di ye ni ou bien a bɛ ta maa si tɛ Mali kɔnɔ hali ni Aïdara man di i tɛ se k'o fɔ donc k'a f'i ye la liberté d'expression il y a jamais maintenant il est atteint à ça i b'i sago fɔ min bɛ bɛn i ma i b'a fɔ mais u degera min na i bɛ ka tile la o tɛ kɛ voilà. Bou an bɛ taa deuxième sujet la o bɛ tali kɛ Coupe d'Afrique ko la Coupe d'Afrique ale sera ka ban CAN 2023 n'a kan ka taa Ivoirien fɛ yen nɔ fɛn min ye an ka jamana ye ale bɛna ye a cɛ bɔ kɛnɛ kan bi an y'a ye k'a fɔ an ka ministre de la défense ale ye joueurs bisimila ka conseil ka d'u ma k'a fɔ ko faso drapeau de bɛna d'u ma k'u bɛna taa Maliba in ko u bɛna to o de kumabɔli kɛnɛ kan yala ministre ka conseil kɔfɛ e bɛ se ka mun fɔ Mali joueurs ye u taatɔ don Côte d'Ivoire de hali n'o tɛmɛnen kɔ fɛnɛ Bubu n bɛ nin fɛnɛ d'a kan tuguni an y'a ye k'a fɔ k'an ka joueurs bɛna taa Côte d'Ivoire mais mɔgɔ caman sirannen don i bɛ se ka jumɛn fɔ mɔgɔ si kana siran ministre de la défense ye joueurs bisimila bi mais ne b'a ɲini ministre de la défense fɛ a k'a ɲini Côte d'Ivoire autorité fɛ u ka Mali ka côté sécurité caya non an kana musala don kuma la parce que a bɛ ɲinɛ min kɔ Mali bɛ a ye sabali ko in a ye sabali dɛ est-ce que bi u bɛna sɔn CEDEAO dugumisɛnninw bɛna sɔn k'a AES mɔgɔw to ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ supporter kɛ ka to u m'u agressé yan parce que Mali o de bɛna kɛ o ni i y'a faamu Burukina bɛ joueur min na Maliens bɛna fɔ k'u bɛ t'o supporter de est-ce que Ivoirien bɛna sɔn o ma ballontan ye fair play fɛnɛ i ko ko fair play kɛ mais i b'a bila i kunna ko dusu fɛnɛ bɛ yen dɛ o bɛ parce que alliance in bɛna don hali supporters ni ɲɔgɔn cɛ donc ni Mali fɛnɛ bɛ jouer alors que Côte d'Ivoire population majoritaire c'est en majorité bɛɛ Burkinabé a sigibaga Côte d'Ivoire sigibaga caman ye Burkinabé ani Malien de Malien ye 6 millions Burkinabé hakɛ min ne t'o da dɔn olu ka taa fara ɲɔgɔn kan a kɛ i n'a fɔ ko jamana fila bɛɛ de bɛ walidugu la n'a ma ta ni hakili a man ɲi n'a ma ta ni hakili a fitinɛ bɛ bonya parce que i b'a bila i kɔnɔ ko volley politique bɛna jouer ballontan kan o de to kan na ne ŋoni tɛ taa an y'a mɛn k'a fɔ ko i invité len don kɛnɛ kan non i ne invité mais ministre fo ka supporter fo a tɔgɔ ye di Sekine Demba n b'a fo nin kɛnɛ kan mais ne tɛ taa dɛ parce que ne b'a dɔn de la façon dont la question politique est tendue ne b'a dɔn esprit la population in bɛ taa ɲɔgɔn u taa alliance u taa AES fɛnɛ supporterat kɛ yen maintenant n'u ye supporter les supporters maintenant de l'AES n'u taara o kɛ yen a bɛna gɛlɛya dɛ ça je dis mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ a yɔrɔ kɔ a bila i kunna ko Sénégal ni Burkina joué o ye jumɛn ye Sénégal contre Burkina Mali bɛ jɔn supporter ayiwa Mali contre Côte d'Ivoire Burkina bɛ jɔn supporter Niger qualifié len don wa n t'o kalama a dɔ b'a dɔn dɔ k'a bila commentaire ko n tɛ ballon kalama Niger donc ne tɛ Niger ta kalama mais ne sɔn Niger fana qualifié len don donc tu as vu que alliance bɛ taa don hali supporter ni ɲɔgɔn cɛ donc mun de bɛna miiri an y'aw to a ka sɔrɔ mais a ta ka n ka jamana kan donc an ka lajɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to Koroko maire ne b'a fo Koroko maire ye hectare 1 de di Malien ma ye hectare 1 wallahi Côte d'Ivoire Koroko maire bɔra ka hectare 1 de di Malien ma k'u k'u installer le maire de Koroko yɔrɔ Malien ka supporter bɛ Koroko de k'a fo nin kɛnɛ kan entre les deux peuples là gɛlɛya foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ koyi Malidenw ani Ivoiriens foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ Ivoiriens ani Burkinabéw foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais contrainte politique min gɛlɛyalen don est-ce que ça ne va pas se perpétuer maintenant sur ce jeu là donc o de bɛ kɛ cogo min na donc u k'a dɔn k'a fɔ Côte d'Ivoire autorité ka a bila kunna bɛɛ de y'a ka jamanaden bɛɛ de y'a ka jamanaden donc politique sira fɛ gɛlɛya min b'an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kana jouer ballontan kan o kana jouer ballontan kan parce que ballontan in a bɛ ka minimiser mais n'a sera demi-finale quart de finale ni demi-finale la ballontan in bɛ tendu yen de kosɛbɛ wa ni AES dugu fila in Burkina ka qualifié Sénégal ka qualifié est-ce que b'a kama Côte d'Ivoire ka qualifié Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah o de y'a to joueur ninnu wallahi ni joueur ninnu ye coupe ta
a bɛ kuranko problème ban ni Mali joueur ye coupe ta a bɛ baloko gɛlɛya ban ni parce que malien karalen don ani dagama si a ka fɔ ko coupe ta malien c'est malien bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ballon tan malien bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn dɔ la donc joueur ninnu ka bila u kunna u tɛ se ballon tan na dɛ dusu ka k'u la wa malien bɛɛ ka duwawu k'u ye n'an ma duwawu kɛ ninnu ye parce que nin kan nin n'an ye nin ta a kɛ i n'a fɔ an ye kan 7 de ta ɲɔgɔn fɛ donc ko sama ta sɛgɛ u ka kɛ ala kama u ka sama bila u ka coupe ta u kana se ni sama y'a ma yan dɛ u ka coupe de ta u kana sama ta an tɛ sama ko la sama ta se ka sama to ya ka coupe ta ok mara ni y'a faamuya a ka sama to yen a kana ni coupe ye parce que k'i ye sama ta tigɛ k'a fɔ k'i bɛ taa i durubelebeleba ko coupe ba an t'o la an ko coupe dɔrɔn de ta coupe ta a kana coupe ta n'u nana ni coupe ye walahi gɛlɛya fɛn bɛ maliyɛnw kɔnɔ hali dimi bɛ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a ban donc denmisɛnnin ninnu k'a dɔn bi fɛn ko min b'u kan bi ça fait quoi an ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a tɔ tora coupe in de bu mɔgɔw fana bɛ ka question poser ko est ce que ko maliyɛnw fana tɛ ka pression da an ka balontannaw kan ko sabula ko mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko Asimi Goyita k'a ye mission ni Sɔrɔdasiw ma k'u ka Kidali libérer k'olu sera ka Kidali libérer ko maliyɛnw fana b'a la k'a fɔ ko fo an ka cɛdenw u tatɔ filɛ nin ye CEDEAO de ka compétition na ko sabula ko CEDEAO compétition de don k'u fana ka pression da o kan nin ko la. bon n'a fɔra ko Mali ye dɔnnibaga dugu ye nin y'a nafa dɔ de ye ka coup du monde ta ka di Français ma 98 Malien karamɔgɔ de y'a kɛ Mali mori dɔ de y'a kɛ n b'a tigi tɔgɔ to dugu la a tun bɛ Hôtel Concordia la a ye kaliwa don tile 45 awɔ i ɲɛ bɛ balontan sarakaba caman bi a fɛn bi la an ka dɔnnibaw de y'a kɛ donc équipe nationale ka don dɔnnibaa bɛɛ kan o ye kelen ye filanan bɛɛ ka kɛ ala kama min se ye duwawu ye min se ye fatiya ye min se ye église la taga ye min se ye fɛn o fɛn ye bɛɛ ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye n'an ma nin coupe ta i ka si bɔn tɛ kɔnɔ parce que fɛn fɛn gɛlɛyara Mali ma nin san 2 laban kɔnɔ ala y'a bɛɛ di Mali ma donc depuis Yaoundé 72 o b'a ni final cɛ kuma yɔrɔ an ma deli ka coupe yɛrɛ ta donc n'an kɛra kelen ye ala bɛ fara an kan nin na kelen filanan ye mun ye mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ balontanna ninnu u kana bila u kunna k'u bɛ taa contrat ɲini na dɛ k'a fɔ n'i ye ballon passé ou bien n ye cɛli kɛ ou bien n ye dribbling kɛ manager dɔ bɛ yen k'an sɔjɔ o ka kɛ ala kama a tan i kun fɛ a bɛ don walayi bilayi a bɛ don e bɔra ka k'a tan dɔrɔn aya u ka min mana sɔrɔ i ɲɛ dan 12 mètres kan dɔrɔn a ci kun fɛ o kumana i y'o fana ye wa non min ye fina tir de billet koyi a tan dɔrɔn o de bɛ laban bi ma kan'a fɔ k'i bɛ balontanni cɛ ɲumanni kɛ ma ko kɛ a b'i kunna dɔrɔn jamanaden bɛɛ maliyɛn bɛɛ jigi de b'i kan an mago tɛ pasi ɲumanni na an mago tɛ technique na an mago bɛ fɛn fɛn na cɛlu an ye min kɛ Guinée Bissau la dɛ maro de kuma drone kelen bi kelen yɔrɔ an ye 6 drone de la da ka 6 ka 6 gol la an ka kɛ ala kama an k'o ɲɔgɔn ça fait an bɛ se ka bi don sira sɔrɔ an mago tɛ balontan cɛ ɲuman na parce que ne kɔni bɛ min fɔ ne b'a dɔn AES ko kuma AES alliance de bɛ kɛ hali supporters ni ɲɔgɔn cɛ donc ne kɔni bɛ min fɔ n bɛ duwawu k'u ye ala k'u ɲuman se an b'an to télé kɔrɔ an ka duwawu k'u ye e kana ɲinɛ i ka saraka fɔ dɛ parce que saraka tɛ nin na koyi u ka tiri kɛ dɔrɔn tiri dɔrɔn wallahi o de fɔra i ye c'est même min ye fina quoi Cameroun ye coupe terrain technique Cameroun n'a jamais une équipe technique a des jeunes physiques ni tir ça veut quoi an ka taa timba i ɲɛ da jɔ k'a ci corner a ci coup franc a ci est-ce que b'a kalama i y'a bɛɛ k'a ci ala b'a laban bi ma aya o ye ala ka masaya bu an bɛ kuma kuncɛ ni min ye i yɛrɛ y'a fɔ ko ni an taara demi-finale la an y'a ye fɔlɔ la an taara demi-finale la Coupe du Monde junior la VAR y'a namara a fɔra ko in bɛ cogoya min na ko est ce que an ni CEDEAO dugu dɔ tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ demi-finale kelen la yala n'o kɛra i bɛ conseil jumɛn di an ka joueurs ma u k'u hakili to VAR ko ni fɛnw na u kana taa penalty wɛrɛw kɛ. ne b'a dɔn nin kan na pays maghrébin bɛɛ bɛ bi ne b'o f'i ye pays maghrébin bɛɛ bɛ bi nin kan na nin kan quart de finale bɛ taa kɛ CEDEAO dugu ani peut-être ale ni Maroc ani Tunisie ne tɛna mɔgɔ da fɔ maliyɛn ye mɔgɔ miliyɔn wɔɔrɔ burukinabe ye à peu près mɔgɔ miliyɔn 3 mɔgɔ miliyɔn 5 o tɛ Salif Ale ya ou bien c'est Salif Ale ya donc on n'a même pas besoin maliyɛnw ka déplacer ka taa quoi parce que n'an taara sisan u t'an minɛ o kalanden t'an bolo nin t'an bolo bɛ ka fɛn dɔ kɛ
c'est vrai qu'il b'a bu kunna an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen an k'a bila an kunna Côte d'Ivoire ni Mali bɛɛ ye kelen n'an m'an farati an bɛ taa gɛlɛya lase Ivoirien minnu bɛ feere la an bɛ taa gɛlɛya lase u ma Ivoirien dɔw bɛ san 40 Malien dɔw bɛ Côte d'Ivoire san 40 Malien dɔw bɛ Côte d'Ivoire san 20 Malien dɔw bɛ Côte d'Ivoire san 30 balontan kana kɛ an ka taa gɛlɛya lase u ma an ka san kɛcogo la Malien minnu bɛ taa Malien dɔw fana tulo ka gɛlɛn papier t'u la u ka kɛ Ala ni kira kama kana taa fɔ dɛ Ivoire policiers y'an ka taa ni nkalon don tani ka k'i bɛ taa Côte d'Ivoire ka taa u ka jamana sariya sɔsɔ u ka kɛ Ala kama u k'a dabila an b'a ɲini Maliens fɛ Ala ni kira kama supporters minnu bɛ taa k'a fɔ Cheikh Nɛ Den n'a ka jamakulu ye u k'u hakili to o la u ka bɛɛ ka papier vérifier